Jeliba ma do yele jerani ne bo don ibo do sa me Jeliba a yere ko na ma dogo mashi la mimene amadi che Bamako no ayo ko no mo dogo mo wa Jeliba na dogo fo wode wona awo Jeliba I manga amadi manga ya yinyela we ya me klula Jeliba dunu fo nga bul ideki hakila dete iko ngome yire na mode amadi drop dugula ne ka boli ka ta fe o sheka kora Jeliba na se ga jigide ga ijigi danga ki hakili sigi aywa tamani ga bara dugudeu ko bela jele wolele do dugutigi blola aywa ka do ka fo ko kuma ba fe ka fo ye Jeliba etiye hakili sigi ya hanu yimbe be Amadu wani ngendi anu moto mako keso pul wote ga afle yi nyama jobali fu ya Amadu wani ngendi nyama wala ka da plaza ala wala sege wala ni ngam judo tunu ne do ala ay ngwe iba fo ko kulo be wuli da ko no afle da na Facebook de What the akala tibori jojo e ka boli era mamungala Jeliba ala ka tella ka cidi modo ko nama ango kara kana do dugu kono ay kara la do dugu kono afla bla dugu be wuli ka jo ne ko ne aya la je ka fere ke kara ka ko tay nyongo ya de ali sini kara do dugu kono kara na ne dugu kono de ma jaye ali sini kara bina ni re here chati se ka here la fi ap maji dugu tam se ga tota dugu la ma ka ele mo mi mena be para iba fugo aywa ne je bone japma tona ni re ta tona je ba ne ba fugo so ne o fo dugu tilo ka fugo dugu don ko ni ko fe no ko nda dugu la be abada ne madala ni re herewa ay big le jala sa ani yo joni nga Jeliba ay makara yo na ya Jeliba ay makara yo o yele kulla ka ga kamani to ko e jo mena le ay makara yo mi ga kara ne ni ani flaga para ko bo ni tania mo ala kama sa amadu dula ma yato kalama amadu ke dilma ma fi wona mari nangi tamago sha ni ya me tamago shi ga ngoya tamago mbulo ke tara ka ba ni ga ko ne ti fa nyare am se ga na fa mi atu ko ti la la ndara ko mi ko re ai ko bona ko re ai kra bongo ba be du ko bongo kana ni le mon karanku dis-moi pas venir avec les filles, les gars. Amadi ben ko. Na bene ba ki manye. Kala ko ngora ya fere ama. Nebo ema parayo. Ngai. Yela ngai ga yara fanyana. Le monde part en couille. Dis-moi pas finir avec les filles. Hey!
Don't beat someone's child. Atara panyo e pe. Esa ro mbre wa so la. Lena ma penye na kebe kara ro. Ai no antaro do mo chama ngo do talo. Ai mo do ko choko mai na ma teli ama so. I know make you wala. Ebe jigi so la. Wala. Ikungande me angata kara ni. Yana. Okay. Ate, ne so la décourager les ne ava décourager ti là. Kila tanam. Eh. Anya pesa dia ma mune be no. O ma e ko na ma de ma. Ko na ma de ma. Ta diga na ni na ko na la. Na pesa dia mu na. Na pesa dia. Na pesa dia. Wale ya ni ko na le fala di. Na pesa dia. Na pesa dia. Ta diga be no. Ta diga o ma ko na ma de ma. Ni mu ati mo ko la mewa. Uta halala. Ni mu iti ni ne mi na ka boyne. Hey, aw yoro aw fla aw yewi aw be kala. Sam so yere bisika ka ko be kala jendo ngodo. Mena mun fawiye. Aw be ko la. Aka dabla de. Ai ko na sa ngata sa dia be. Sa dia no. Ma ko na ma de. Ya me na dia no. Ngata sa dia. Hey, musa bana ba? Ono ngati akera choko. Amadi tuko kono. Amadi tuko kono. Bebe pa amadi tuko kono. Ina tiki katabla. Mi. Ina tiki katabla so. Kaske bi bolo. Ai kaske foi ta bolo wallahi. Kaske ti bolo. Kaske ta bolo. Ay jombi gaba ku. Kono jo. Dama fam jipo som jipre jo. Makasira. Ay bikasira. Makasira wallahi. Kana sira jombe gaba kurun. Angata. Angata ka jona ka blanya fi. Ya sa de mangi. Bismillah. Oh, c'est. Et ya fani. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Le monde part en couille. Aw si makaraye. Nunu yere bolu be nyini gu fara do. Aw do du be kono. Nga makaraye wa. Imara sugula tara erte mena e baru. Baru be munena sogona ni tanga minata. Eh tira na ngata sugula. Fana mo ni mana fere Ye gane awo. Ni si folo. Dama wurunta. An bodura ni amadi rom na iba muso. Ko ite bo ala. Era ba do ulute ne ga ko isa na fe ara pu de ne ga baje mo kun su kan te ne ga ko. Ne af no de fe ara pu de ne ga baje. Mo arapu. Ala me. Ambe pusher ku ka ka sora masuma ine ye ma ne de ba duma. Muna me. Okay. Ajara rere ni. Ni ko ga jara ma ga ne. Ala jara sa baru sera sa. Taga. Neba. No chair like gadni. Wallahi dumai re. Nga wallahi nga mesika sika la doni. Nebo chere we musodi. Bamu ngali fane. Akoma ni te feta fo yana. Ai su be bole no ba. No me ikadi ana blaga jinge. Aba blaga jinge. Ne ba yete ngati ne. Ama te fera. Me ikadi no ba jira bon. Ete fera. Karapula muto era sara koy. Ne ko chere wa muso de. O fi mu ngali simet. Polio be kara era do na polio. Subhanallah sanu. Nana kasra. Kara wadio. Ena la che kai ga kuba furu ibita muso wara furu ne kumbe Dubai de nganna na sisanti toile. Nanga sawara ni no yere. Le monde part en couille. Non. Ça c'est Yende ba kone masa nini ala mine tamuso wara furu ka kila ka ko ba Mama na mawale. Amadi tale duwa abadila na ma Wale tamari kola. ay boy ka boy na na le monde part en couille. Ibi do wali dude kono ibi dai na de
Ne bɛ taa Bamako. Ye ne bɛ taa Bamako. E nana dugu yan, n bɛ Bamako a bɛɛ tɛ kelen ye. Ala, ne bɛ taa Bamako. Karamaya. Ante. Karamaya. Karabia. Karamaya. Abe, ukono. Okay, ala ba kana jiri. Mina na bosta sa. Na nye kala nye min daga ala doro ba. Kara yimi ki. Ni yi soro. Ni ibe ba dugu in kɔnɔ. Ibe dugu in bila. Wallahi ibe dugu in bila. Allahu Akbar. Aïe ni partager. Ja sallah de ni akila ngo kara de do. Ne ngona bo kara yɛrɛ bɛ ka surunya de. Ayde ne kan ye ka tigele. En kara tigele. Mais e ma kara ya. Ayde ne ma. Wallahi ala bol ma kama ya fama ne tunta do kay do. Ah. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Kara, akela cogo di? Ne la kun nana kalifa don a la. Jeliba a ka ɲi ne bɛ taa. Kɛra cogo di? Ayi, n bɛ se ka nin faamu dɛ. Mun kɛra? N'i ma taa, Amadi bɛ n fa wa. Tu m'as pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant. A kɛ kun filɛ i ko fata filɛ jama. I jɔ don. Bamananw ko dugu bila ka fisa laadala wuli ye. Dugu bila i jɔ don. Amadi nana dugu kɔnɔna kalaya k'a k'an bolo ko tasuma kami. An ti sigi an ti jɔ an ti da o tuma ye mun k'ala la i jɔ don k'an b'u fo. Ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ est-ce que Amadi ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ? A ɲɔgɔn ti sɔrɔ dɛ. Ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ est-ce que Gamoto ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ? Ala boli ma.